Voilà. Ne ye Mohamed Jabate, association Bɛnkan de Ɲarela président ye. Mohamed Jabate, an filɛ nin ye kɛnɛba kan, n'o ye suntigɛ kɛnɛba ye. Hakilila jumɛn ye bila ka kɛnɛ labɛn? Bon, alhamdulillah, an filɛ kɛnɛba min kan nin ye, hakilina min y'an bila ka labɛn, hakilina in kun tɛ dɔwɛrɛ ye, sigida denw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ, commune bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, maliyɛn denw yɛrɛ, an bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. O hakilina in y'an bila parce que an bɛ suntigɛ yɛrɛ daminɛ wagati min, an y'a daminɛ, an bɛ pɔnbɔ de kɛ. O kɔnɔna de la, sunkalo y'an sɔrɔ a kɔnɔ, an bɛ su kɛ, an bɛ pɔn bɔ. Bon, à travers ça, an ko nin ye yɔrɔ min sisan, an ka suntigɛ dɔ organiser pour que ka mɔgɔw la nisɔndiya. An y'o daminɛ en 2018, vraiment ka na fo bi la, an b'a kan san o san. Ɲinan y'a san 8nan de, o de y'a to san o san an bɛ wele bila bɛɛ ma, ka mɔgɔw wele k'u bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na, Mali fan bɛɛ, Bamakɔ fan bɛɛ, ka na a la. Aw ka président, don nataw la, i ka laɲini na kɛ mun ye a ka sigida in kɔnɔna na yan? O don nataw la, an ka laɲini toujours, n tɔ mun bɛ yen, faamu tɛ mun na, n tɔ mun bɛ yen, mun tiɲɛ don halisa, an bɛ k'a ɲini k'olu de fara an kan ka se k'olu dilan, parce que an man ka dɛsɛ olu dilanni na, parce que bi denmisɛnninw tiɲɛnen don dɔɔnin, accident kɛlen don ka denmisɛnninw bɛɛ tiɲɛ bi. I m'a ye, bɛɛ wele ka wuli ka jɔ k'o de la bi. Ministère de la jeunesse yɛrɛ, o bɛɛ wulilen don k'o de k'i ɲini bi, président de la République, parce que kɔri tali mun kɛra kɔsa in na, a ma dogo maliyɛn si la bi. Vraiment, a kɛra kumasuli anw ma sifinnakaw, anw de kan kɛ siniɲɛsigi. N'a fɔra anw bɛ k'an yɛrɛ tiɲɛ excitant na, a mɔla ka bon. An ka laɲini ka wele bila an tɔ minnu ma, minnu bɛ ka don ko kirikara na, ka se ka bɔ o la. An kɔni bɛ ka cɛsiri k'o la. Don nataw la fɛnɛ, quartier kɔnɔ, a ka d'an ye sigida denw k'an dɛmɛ, an fa minnu bɛ yen, an ba minnu bɛ yen, an jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen, wa an dɛmɛ don nataw la, an ka se ka place ɲɛnama don quartier, an bɛ se k'a lataaɲɛ cogo min. O de y'an ka laɲini yɛrɛ belebeleba ye. Alhamdulilayi, nin ye suntigɛ kɛ ko 8nan de, a san 8nan de ye nin yɔrɔ. San 8 tɛ semaine 8 ye, kalo 8 tɛ. C'est bon. C'est bon.